ya fama adamaden an mun ba fi losiya an beba fo safo fajiri salifana ya fama ça fait quoi on nana na e cogo mina kumi ka dine pratique cogo mina o torati fo sancama fo kana dine ke ka fanga soro fo kana ma chama tubi fo kana se flaw ka fanga ma Sheikh Ahmad Hamdallah o yan yuru mo kay am ala dele ala ka hina an islam shubal ya fama Sheikh Ahmad nana islam ay yoro comme jelu ka tarikula Sheikh Ahmadu nunga nogoya yoro to tariku boka chaya uni bamanaw ye kele minunge o tariku de bi bo kasoro ni Sheikh Ahmadu ni bamanaw ga kele beleje ka ban dina ko kele kunte mbi fay ka do dina na o tede flakeni andi to yi ka dina ke ya famu Sheikh Ahmadu ma foko kele to de ay Sheikh Ahmadu ga eswar bella me ka ban sabe jelu ba an ni soja ka nga tariku bo ani abe hakika e kuma kilinde de Sheikh Ahmadu mamma shi jako e jiye kono ka islamai ya fam Sheikh Ahmadu e bamanan kafir munun kele ayu ga isar beta ka ba ko de andi flakani to ya ga dina ga wana ga mo ta ke fanga no do blawla kele no nana tadi Sheikh Ahmadu ka mo munun ku islamai Sheikh Ahmadu kuma ga sheda bole olu de ka Sheikh Ahmadu ay sancha mange fangana masina kwe ay sancha mange fangana Sheikh Ahmadu ni fanga kundo Sheikh Ahmadu ala delidi aka ala delidi kera jenadi ya fama Allah subhanahu wa ta'ala se dama ni ala delidi galajo de dugulo dama galajo ampolejo ali dugulo di Sheikh Ahmadu ma ay dugulo yoro min dama asoro yoro we jina yoro du ma fam ay jina yoro de dama galajo e siribe Sheikh Ahmadu sangare bari sinango mawdu oh mais galajo kun islamay ma sigara de islamay ma ya fama bo islamay aflani tangi ni bi ka islamay ke ale de be kafiriya nyoni kabuyi ka nyoni fo ka tun pew o Sheikh Ahmadu fa na tote na fanga sora dina ke ya fama oh wala ani bamana numbi kele minu ke fa ka famu o wati nu ya soro kele kalte minu be dina ko kele kunde kwa nene yi ka dugu yere de ki ka dugu ko seba mi ta kele ina fo nazaro fleka minga nga africain na mi ta kele ka na fo boka ta blanfi wala o de kele o kumbe ani dina kele kelinte ya fama Sheikh Ahmadu kuma ga kele ke ni dina de me kele ke ni dina chugudi aka do dina na wa ote bale aba soro yo da zago ko do de ke ni e histoire mun pele ka ba Sheikh Ahmadu tara chewo kele ba soro atigi fama ye da zago ko do de ke abta kele o de kama me ka fo ko Sheikh Ahmadu flow wuli wal maka ka dina mo wuli anga ta ni ndugu ngama anga to fa go mine chekana ay ala ne adama de hakefe Sheikh Ahmadu ka tlela fla nyama kala obi mi fay Sheikh Ahmadu yere kili misi were bisheki de me aka dugu kono me misi were bisheki afma bebo dugu kono ta bla fo kungo kono fona kera mogo kanga jo minu nono na jona aba bebla kungo kono ko hali bakandigi kan na fodo tigi toy mogo mi ngani go biso mo biso ngada ma de fa wala otumana dine na chare anga jamana nati nga dine ndi galoti gede anya flawdi ka dine ke ga fanga sora farafina ya andi cheshi blanga wala me ka dine na farafina bre luese maraka de na nai maraka de na nai o nga olu chama kera commerçant yi ro maraka ko ni commerçant yi ala o nyaw bulu ko ambala de la kambe so otumana dine charna am fa ya bebi kitafo ibn mbwala bebe ki tafo dina kula mais ne mi vuye ho kone ala ka Mamadou ne be mi foye ay ke islamay ay da alala aya yere juger folo yana ka mo juger aya yere kolosi folo yana ka mo kolosi aya yere fesse folo yana ka mo fesse aya yere sogobe folo yana ka mo sogobe nye mungebi nye mundubi nye mufobi mina mufoshini mina muke ijandu yere la folo ni klalo la kuma mana mogo bi leja mogo bi kife ala ko ambe salama amin an garam go Sheikh Usman Madani Haidara Allah subhanahu wa ta'ala ye aunga anafatu bawi wallahi suma wallahi ma min maluya ni akram goy Sheikh Usman Madani Haidara nyogonate ne fa nda foko islam do de la o damate karamogo di do ya famwa aha ko ba fo italia ne smel travel ivarien
Ayo, k'ale bi Mali la yan. Ayi, ayi, Côte d'Ivoire. K'a bɛ ka lamɛn. Ko k'a kale dɛ, n t'a dɔn. Ma faamu. K'a kale, ko k'a kale. Est-ce que réseau de kalen tɛ? Ko ale b'a yɛrɛ de français in Côte d'Ivoire la. Ayi. Ko je suis allé à Côte d'Ivoire. Depuis Abidjan. K'a bɛ yen de. Maro ka nusi, e de nusi de tɛ nin. Je suis calé depuis. O de don k'a bɛ yen. Ibari aw de b'a ka kan in mɛn o. An ta ye français yɛrɛ ye. Aw ta y'a ka ivoirien kan in de ye. K'a de bɛ Côte d'Ivoire de. O y'a ye. Mamadu, ni Ivo ye k'a fɔ cogo min na o de koyi. A taara u ka français in de kalan. Nka u ka ivoirien français ninnu an tɛ se nin na wa. Voilà, Ala k'a bɛ sɔrɔ Ismaël a diyara n ye an ka foli b'i ye. I y'a faamu wa? Ivo. Ni mɔgɔ min y'a fɛ ko Ayatulahi bɛ tan n bolo filɛ kuranɛ kan e k'an ka ne dɔn wallahi billahi ne ka kalanden min ne dɔn i b'o b'a la i b'o b'a la parce que an jɛlen ka kɛ san 10 ye n'a ye sutura ko an ka kalanden y'a ye lahara Ala b'a ɲininka ko kabini ne n'a jɛra ko n delila k'a fɔ ko an k'an den ka nin Ala kota in kɛ maa ɲɛ t'an na cɛ an ka tɛmɛ na nin wallahi billahi lahara Ala b'a ɲininka a ye kuma bɔ a kɔrɔ n'a bɛna charger power bank fitinin filɛ so kɔnɔ taa ta i ka kuma bɔ a kɔrɔ i tilenna ten i ma se ka téléphone charger heure selen fɔ i bɛna kuma caman kunna power bank fitinin filɛ yan fɛ n tɛ foyi la bi i yɛrɛ b'a dɔn live bɛ yen kabini tilenna n y'a fɔ n ko live bɛ yen i y'a faamu wa a ka karamɔgɔ de ye ne Ivo ka karamɔgɔ de ye ne wallahi suma wallahi ne bɛ Ayatulahi bɛ fili mais n gale na Ala la Ala min ye ne ni donna ka n kɛ silamɛ ye kabini ne y'a kanu ka tugu Sunu Sumayila Hayidara nɔfɛ ne m'a fɔ ne ma fili dɛ mais ne ma n da ka miiri fiyewu ko sini ko an ka nin Ala kota in labɛn k'a kɛ ne ma n da ka miiri a la i y'a faamu a kɔrɔ tɛ ne kun ye kafiri ye ko ne tugura a nɔfɛ ne y'o f'i ye ne fa ye karamɔgɔ ye o dama tɛ dɛ ne ba a kalannen don o dama tɛ ne ba fa a tɔgɔ de Bukari Samba ale ye kuranɛ fɔlɔ don ne da kɔnɔ ne ka sɔrɔ ka taa Sizani ne ka kuranɛ kalanni min kɛ nin n bɛ Ala fo k'Ala barikada ne karamɔgɔ ye Sizaninkaw ye n bɛ waso ni Sizani ye wallahi suma wallahi n bɛ Ala fo k'Ala barikada n bɛ Sizaninkaw fo k'u barikada i y'a faamu wa mais mɔgɔ fɔlɔ min ye kuranɛ ba ye don ne da kɔnɔ ne yɛrɛ mɔkɛ de don ne ba fa parce que anw fɛ yen n'i bɛ don kalan na kuranɛ de bɛ sɛbɛn i tɛgɛ kɔnɔ daba la i b'a nɔ o bɛ kɛ arabadonya fɛ n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ kalan ayi non o tɛ wuli an bɛ kuranɛ de sɛbɛn i tɛgɛ kɔnɔ mercredi donya fɛ kuranɛ aya jumɛn i fo ko kuranɛ aya jumɛn i fo suya tɛ silamɛya la awɔ suya tɛ silamɛya la n'i ye fɛn fɛn dɔrɔn silamɛya la ko suya don o tɛ silamɛya dɔ ye an bɛ bisimilahi de sɛbɛn i tɛgɛ kɔnɔ bisimilahi arahmani rahim bi asmilahi an b'o de sɛbɛn i tɛgɛ kɔnɔ araba sɔgɔmada fɛ i b'a nɔ n'i y'a nɔ n'i donna araba sɔgɔmada fɛ i bɛ kuranɛ kalan i bɛ kuranɛ jigin i bɛ kuranɛ dɔn n'i ma kuranɛ jigin n'i ye sabi kalan sabi nɔrɔ bɛ k'i la n'i ma sabi kalan n'i danna kulu walahuma mɔgɔ b'a fɔ k'i ye karamɔgɔ ye o b'a sɔrɔ hali i bɛ kulu walahu de dɔn mais an b'i don araba de ne donna arabadonya fɛ de k'a sɔrɔ n bɛ du kɔnɔ de dɛ mais don min na a nana laɲini ko n bɛna don kalan na sɛbɛnni kɛra n tɛgɛ kɔnɔ de k'a sɔrɔ kalandenw ka wala bɛ fɔ n sigilen sen ka ye n yɛrɛ bɛ wala dɔ ta k'a ko n yɛrɛ b'a kɛ tan mais don dɔ la de a ko n bɛ n'i don kalan na ne mɔkɛ a ko n bɛ n'i don kalan na a y'a sɛbɛn tɛgɛ kɔnɔ n y'a nɔ o la dɔnniya n t'a fɔ ko n ye kafiri ye yɔrɔ mɔgɔ min mɔkɛ y'i tɔgɔ sɛbɛn kuranɛ kalan na kɔni i tɛ se ka fɛn b'o la mais mun y'an tugu Hayidara la an bɛna ye de voilà an bɛna ye de mun y'an tugu Hayidara la o mana an ka karamɔgɔ ninnu an ka mɔkɛ ninnu u tun tɛ tiɲɛ kan wa hakikatan u tun bɛ tiɲɛ yɛrɛ de kan hali sini an b'an mɔkɛw janfa wa an t'u janfa mais dɔnniya a tɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen dɛ i bɛ dɔ kalan yan i bɛ taa dɔ ɲini yan i bɛ dɔ kalan yan i bɛ taa dɔ ɲini yan ne ye ko n mɔkɛ o min fɔ n mɔkɛ min ni ne y'o fɔ Bukari Samba olu ka tobi sira o ye ɲaro karamɔgɔ ye an ta kɔtɛ dɛ ayi ɲaro karamɔgɔ nana segu k'a sɔrɔ an ka mɔgɔw tubilen don mais an ka mɔgɔw tugura la ko serifu don ne bɔnna o
an ka du an ma tugu ɲaro karamɔgɔ la k'a y'an tuubi dɛ an tugura ɲaro karamɔgɔ la ko ala kira bɔnna don n'o tɛ a m'an tuubi mais an ka dugu bamanan minnu bɛ yen a y'olu tuubi donc n kun bɛ ka ɲaro karamɔgɔ ka histoire d'i ma yan n bɛna hayidara de la yanni n ka na hayidara la hayidara mɔkɛ minnu bɛ sanfɛ walima a fa minnu bɛ sanfɛ n'an y'olu f'i ye i bɛna dɔn mɔgɔw de bɛ serifuw bɔ ɲɔgɔn na sinon serifu bɛɛ asili ye kelen ne mana serifu kelen sigilen ka serifu dɔ lagosi ne b'a ye est ce que i yɛrɛ t'i yɛrɛ ɲininka awɔ t'i yɛrɛ ɲininka furakɛlikɛla fila olu bɛ ɲɔgɔn lagosi mori ni mori olu bɛ ɲɔgɔn lagosi mais siya ni siya n'i sigilen ka siya dɔ détester i yɛrɛ ɲininka e yɛrɛ k'i yɛrɛ ɲininka ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ de ko wala tajassasu an kana ɲɔgɔn sɔgɔbɛ wallahi ɲaro karamɔgɔ ala subhanahu wa ta'ala y'a f'i ye dongo wallahi billahi maa minnu bɛ wele ko arifu i bɛ arifu dɔn parce que bi n ka kuma bɛ ala dɔn cɛbaw de kan ani maa bɛ ala sɔrɔ ni kɔlɔsi ye cogo min na bi dalilu ko a y'a lamɛn n bɛ fɛ ka nisɔndiya bi dɔɔni n bɛna dɔɔni fɔ a ye segere bɛ k'o la wallahi segere b'a la il faut segere bɛ k'o la an bɛ don yen bi dɔ de mɔri dɔ de ye dongo mɔri dɔ ye kangari da ye ko mun na ko n bɛ ka dalilu tiɲɛ di mɔgɔw ma fɛn bɛ ni ala cɛ k'a bɛ ala ka da ne yɛrɛ ye n sigi ka miiri telefɔni tigɛlen ne banana quoi dalilu tiɲɛ ye mun ye a ko kosɛbɛ ko an ka segere gɛlɛnba ninnu ko ne bɛ k'olu de di mɔgɔw ma mais o mana e bɛ ko ne ka bon ale yɛrɛ ye kuma fɔ ne tɛ sɔn k'o fɔ réseau kan quoi ça fait ka e b'i se k'i sagona fɔ ne ko ne k'o di mɔgɔw ma cogo di e b'a dɔn ne b'o dɔn ne t'o dɔn wa ne bɛ min dɔn ne ko n b'o de di voilà mais e ko ko non munna n b'o di ko e ka kɔnɔnajɛya kan ye ne kamana gana o e de kun bɛ ne ɲininka fɔlɔ ne ko i bɛ ka ninnu di dɔ ninnu i t'olu dɔn n'i t'olu dɔn n bɛn'o dɔw di ma i ka to k'o di mɔgɔw ma nka i bɛ ka min di kan'o di n ka nkalon tigɛ mɔgɔw ya a tila tɛmɛna o k'an ye baya kɛ hayidara bolo an bɛ sa an b'a fɔ an tɛ fili nka nkalontigiya an y'o bɔ an ka diinɛ na an bɛna kɔfɛ dɔɔni ɲaro karamɔgɔ serifu don ɲaro karamɔgɔ a bɛna segu jamana na waati min na a kelen nana a dara la ko ɲaro karamɔgɔ munna a dara la ko ɲaro karamɔgɔ ani Sizani Sugulilaka ninnu ne karamɔgɔlaka ninnu a n'olu kalanna yɔrɔ kelen yɔrɔ dɔw mana bɛ jinɛmɔriya kuma na dɔw b'a kɛ i n'a fɔ ala ye dɔɔni suru ɲaro karamɔgɔ ka di u ma kalan a kalanna dɛ voilà parce que mɔgɔw bɛ ɲinɛ yɔrɔ dɔ de kɔ mɔgɔ mana bonya cogo o cogo karamɔgɔ de b'i la ɲaro kalanna ɲaro karamɔgɔ ni Sizani Sugulilakaw olu de kalanna yɔrɔ kelen u ka cɛkɔrɔba dɔ de kalanna yɔrɔ kelen bon Sizani Sugulilaka in a nana ka na muso furu ka den sɔrɔ min ye histoire in bɔ yen ɲamakɔrɔba mɔden don ko Atu Hayidara a fatura ne de ye kalan kɛ o bolo Atu Hayidara ne ye san 4 de k'a bolo muso don i y'a faamu wa o de bɛ ka histoire in bɔ yen a ko ɲamakɔrɔba nana tuma min na a nana ka kalanden ɲɔgɔn ye min kɛ o y'u bari ɲɔgɔn na o ko ko sirikɛ ko halisa ko mana k'i ma furu kɛ fɔlɔ a y'a yɛrɛ yira o la ko yala ko ale fatɔlama ye jeni min sɔn ale la ko ale tɛ furu kɛ ça fait ka na tawhidu kuma f'o ye k'a yira Nabila Isa ka fɛ taabolo o bɛ ɲaro karamɔgɔ de la quoi ça fait olu fɛ hali n'i ye furu kɛ i ye dɔ b'i ka alako la quoi parce que o bɛɛ bɛna temps dɔ ta quoi i y'a faamu wa i ka continuer na alako in ye dɔrɔn o la serifukɛ Sizanika ye Sugulilaka ye o y'a fɔ a ye ko bon e m'a faamu vraiment o y'a hakili ka kuma d'a ma ni sariya ye i y'a mɛn i yɛrɛ bɛ yen furu de kɛra o tardi ni furu kuma kɛ i tɛ yen dɛ o kumana sabali ka furu kɛ a sɔrɔla k'a fɔ k'e ko mɔgɔ bɛ sɔn ale sufilama fatɔlama in na wa o ko problème t'a la n dɔgɔmuso dɔ bɛ yan n bɛna fɔ n faw ye k'o d'i ma ɲarokaramɔgɔ muso fɔlɔ tɔgɔ ye Yorobo Sugule o balimaya de bɛ ɲarokaramɔgɔ bɔnnaw ni Sizanikaw cɛ Sizanikaw ni ɲarokaramɔgɔ ka balimaya ne de don Atu Hayidara ye min fɔ an ye ɲarokaramɔgɔ muso fɔlɔ tɔgɔ ye Yorobo Sugule a kɛlen k'o sɔrɔ min kan ko maa ni burandi man ka sigi dugu la mɔgɔ ni bura man ɲi dugu kelen na a bɔra Sizani ka taa ɲaro a taara ɲaro min a taara ala ko in daminɛ ye i y'a faamu wa karamɔgɔ o y'a sɔrɔ nazara ka fanga bɛ yen o y'a degun kosɛbɛ ɲaro karamɔgɔ a bɔra Sizani ka taa ɲaro ɲaro gɛlɛyaw n'o fɛnw bɛɛ kɔfɛ kasoladenw ni fɛnw kɔfɛ a nana ka na Segu Sidi Barima i y'a faamu ka na a ka tile kɛ karamɔgɔkɛ
ne m'a fɔ dɔnnibaa tɛ segu dɛ billahi segu du bɛɛ dɔnnibaa du ye mais segu n'a mara bɛɛ walima mali n'a mara bɛɛ cɛ o cɛ ni ni ɲaro karamɔgɔ tile bɛɛ la a bɔnna ka ca i ta ye n'a digiri la taa e ka se segu bani ni ye ɲaro karamɔgɔ bɔnna ye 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 n'i ko k'i b'o du kelen kelen dan segu fɔ n'u yɔrɔ n'u ka papiye ɲɔtɛ ne ma dala k'i bɛ se k'a dan i y'a faamu a dan dɔrɔn e ma segu ma hin tɔgɔ mɛn segu ma hɛdra segu ma di ka ca mais segu muduru kelen ta segu muduru kalifatul général Tijaniya Mali a tile la segu muduru haidara karamɔgɔkɛ ala ye den hakɛ n ko segu muduru ninnu wallahi lahara jɔn don an ma se lahara dɛ mais an ye min kala kuranɛ kɔnɔ ani kitabu la lahara jɔ don mɔgɔ kan ka nata ka kɛ segu muduru ninnu ɲɔgɔnna ye billahi n bɛ ka min f'i ye segu muduru ta fɔ kun tɛ k'a ka dɔrɔmɛ kelen bɛ n bolo ne kale n'ale kuranɛ na n bɛ se k'a fɔ kabi ala ka ne da ne ye segu muduru ye mais ne ni segu muduru ma sigi ko n karamɔgɔ don walima n y'a minɛ ta mais ne y'a baara kɛ n'o ye segu muduru hayidara ne y'a baara kɛ n'o ye ala ye denw d'a ma ka tila ka cɛw bila o denw na nin bɛɛ ye ɲaro karamɔgɔ bɔnna ye n'i taara segu hasimi fɛ yen ma segu hasimi tɔgɔ mɛn segu manzuru ma manzuru tɔgɔ mɛn manzuru denkɛ kɔrɔba de tɔgɔ ye ko segu hasimi hayidara abdul jalil min n'i b'a tɔgɔ mɛn abdul jalil ninnu fa de ye manzuru ye awa mɔgɔw fɛ k'o dɔrɔn de ye ɲaro karamɔgɔ ka du ya ne ɲaro karamɔgɔ ka du tila n b'a fɔ n'i y'a tila tan ye mais i n'a fɔ i ye kelen de jate quoi o mana ɲaro karamɔgɔ y'a tile kɛ segu ka diinɛ kɛ o ha hoyin tɛ ala ɲɛ siranya don Sheikh Usman Madani Haidara ye kalan kɛ segu Sada Ture fɛ yen min bɛ fɔ an ye a ma k'an dili la nka an bɛ kuma n'o ye ka bɔ segu ala subhanahu wa ta'ala ka na dɔnniya d'a ma ka yaala ka na Bamako yan o t'an dili na koyi mais an bɛ min jate anw kodɔnnen ni bi cɛ ne misaliya la ni ayatollah kodɔnnen ni bi cɛ ne ma karamɔgɔ ye ala dɔn sira kan ne ma karamɔgɔ ye sariya kiti sira kan ne ma karamɔgɔ ye i bɛ min fɔ k'i yɛrɛ b'a kɛ ne ma karamɔgɔ ye ko ne bɛ da i la ka tugu i la komi Haidara ne m'o ye parce que aw mɔgɔ dɔw kamana gan ne ye delila ka nin fɔ min kɛ an y'u ka kalanden dɔ delila k'a fɔ ha ko est-ce que ko ne kalanna Haidara fɛ yan n ye bakanama don ne ye ka Sizani min f'i ye ne taara kala Sizani dɛ Haidara de kama ne taara Sizani Haidara de ye Sheikh Muhamadu Ali Sugule tanu a kɛlen k'o tanu k'o ye silamɛ k'o hɔrɔn don a y'a sɔrɔ ne bɛ ekɔli la ne ko n ko Haidara ye cɛ min tanu dɛ fo ne ka taa kalan kɛ o cɛ in bolo ne taa cogo Sizani a filɛ o la ni minnu m'a faamu mɔgɔ b'a fɔ ha i ko i karamɔgɔ ye Sizanikaw ye i bɛ Haidara non e m'a faamu i y'a ye ko ne taara Sizani dɛ Haidara de ye ne taa Sizani Haidara de ko Sheikh Muhamadu Ali Sugule ko hɔrɔn don Sheikh Muhamadu Ali Sugule laadiri don Sheikh Muhamadu Ali Sugule silamɛ don Sheikh Muhamadu Ali Sugule ça fait fɔnisiri don wa ne taara sɔrɔ a ka du bɛɛ o cogoya la o de la ne ye kalan kɛ o de kama ne bɔlen ko Sheikh Muhamadu Ali Sugule fɛ yen ani bi cɛ bilayi ne taara dɔɔnin kɛ Sénégal sinon ne ma kalanyɔrɔ fila ɲini diɲɛ kɔnɔ bilen non ça jamais m'a fɔ ma madarasa kɛ dɛ o ye n bɛ taa i ka kalo sara di ka dɔ ɲini n'an bɛn n'a ka kitabuti dafa madarasa la mais k'a fɔ ko ne bɔlen kɔ Sizani Sugulelakaw fɛ yen ko ne de taara n ka dudali bila maa wɛrɛ fɛ yen diɲɛ kɔnɔ ne m'o kɛ parce que Haidara y'a fɔ k'a dan yɔrɔ min na dɛ ne b'a dan yen dɔnni tɔ a bɛ na o n'i ye kelen sɔrɔ ka ban o de bɛ na ni fila ye n'i ye fila sɔrɔ o de bɛ na ni saba ye ne ye n balo yɔrɔ sɔrɔ Sizani ne balo yɔrɔ dɔnni na ne y'o sɔrɔ Sizani parce que ne ye lakidɛri kitabu min wele malikiya la ko lakidɛri ne y'o durusi Sizani ka lasumawi kalan yen ka mugadamatu kalan yen ka arisala kalan yen ka irishadi daminɛ yen sabu a tɔgɔ ye di hadisa kitabu duguma kitabu ninnu o caman kala i bɛ ne ɲininka seli kabila ni bada la n bɛ taa kitabu dayɛlɛ o tɛ ne fɛ ne ɲininka diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka di ye ko i ɲinɛna ka dɔ fara seli kan i ye dɔ bɔ seli la i ɲinɛna ka salamu bila i y'a don da kana nin kun ka bɔ sunɔgɔ la dɔrɔn i ka ɲininka bilahi suma walahi o yɔrɔ na ne b'i jaabi ne y'o de kala Sizani ne ma taa figu kala yɔrɔ wɛrɛ Sizani kɔfɛ
ayi sisan ko fɛ ma sɔn ma taa fibu kala yɔrɔ wɛrɛ o tuma na mais jɛn de ye ne ta sisan Cheikh Ousmane Madani Haidara ale de ka tanu kama a dalen ni cɛ in na ne taara dɔnni ɲini o bɛɛ ye o Haidara kelen de bon o Haidara in dɛ kami kɔlɔw b'a fɔ an ye ko wɔkulɔni tun b'a bolo an m'o mɛn dɔw yɛrɛ ko Samiru b'a bolo a b'a sɔn sanfɛ a b'a don da ça fait kana k'a dama ne nana mun ye Haidara ko la ni wɔkulɔ ni Samiru n'o de bɛ se ka silamɛya kɔnɔ Haidara ye place min na k'o de bɛ se k'o d'i ma o kɔrɔ ye silamɛ bɛɛ kan ka Samiru ɲini siga t'a la wallahi ma Haidara filɛ place min na diɲɛ kɔnɔ silamɛya sira kan ni wɔkulɔ de bɛ se k'o d'i ma o Samiru tɔgɔ e k'o d'a ma de an k'o kɛ parce que munna ne y'a ye karamɔgɔ Haidara ni cɛ o cɛ tile bɛnna m'a fɔ i ka seko t'i ka seko ye dɛ e ka seko ye ka waliyu de ye o d'a ma o de la o mais Haidara ni cɛ o cɛ tile bɛnna Haidara ye maa hakɛ min tuubi ka don silamɛya la i m'a tuubi Haidara ni cɛ o cɛ tile bɛnna Haidara denw ye maa hakɛ min tuubi ka don silamɛya la Mali kɔnɔ yan i m'a kɛ Haidara ni cɛ o cɛ tile bɛnna Haidara ka kalandenw ye maa hakɛ min tuubi ka don silamɛya la e m'a kɛ e ko k'anw ka Haidara nɔfɛtugu to yen k'an ka taa min Demini an filɛ 24 min kɔnɔ 24 kafiri min ma don silamɛya la wallahi suma wallahi ne y'a tula ye maa 25 de tuube ɲinɛ 2024 kɔnɔ an bɛ baya min kɛ ho la o kɔtɛ dɛ parce que n'an y'a fɔ baya Bamakɔ yan dɔrɔn o bɛ na n ka d'o ma dɛ maa min ma deli ka don silamɛya la ɲinɛ san kɔnɔ 2024 kɔnɔ ne y'o 25 sɔrɔ alhamdulillah mais n y'a sɔrɔ ɲinɛ Cheikh Ousmane Madani Haidara o ye ne kelen da de wa hali min lancera terrain na ne ta ti jate koyi ne ta ma jate dɛ parce que ne ma taa n da fɔ k'a fɔ ko a ye nin fara a kan ko nin ma hakɛ de tuubɛ sinon terrain na a jatera ye o baya maa hakɛ min ye baya kɛ o fɔra maa hakɛ min tuubira o fɔra ne ta ma fɔ ayi ne bɛ maa caman tuubi ne ti sɔn k'u bɔ bilen téléphone ninnu na n y'a dabila parce que Mali video mania kɛmɛ fɛn dɔ ye i bɛ mɔgɔ tuubi sisan a bɛna tuubi sisan i bɛ taa sɔrɔ dɔw a bɛna ɲumanya dɔ kɛ dɔw dɔrɔn u b'a ka video kɔrɔw ta ka na ni mun ye kafiri de koyi a kɛra tan ka sɔrɔ o kuma in bila tant que n'a tuubira kaba dɔrɔn a ne bɛɛ kɛra kelen fo n'a y'ala kota kɛ ha kafiri kɔrɔ don karamɔgɔkɛ an bɛ ka kulo ni Seydina Abubakar ninnu ye Ala ka jɛnw ma Seydina Usman ninnu Umar ninnu u kun tɛ kɔrɔlen la de u ma tuubiya u ma don alijinɛ na wa o Cheikh Ousmane Madani Haidara min y'anw zɔn a ye dɛ a bɛ min fɔ k'a y'a kɛ a b'o ɲɛfɛ ni Haidara ko a ye nin kɛ dɔrɔn a b'o ɲɛfɛ o de la ne bɛ bonya fɛn fɛn na bi Ala barika n fa ni ba barika min fa ni ba fo fɔlɔ mais bilahi karamɔgɔya dira kan ne filɛ bonya min na Haidara don kɔnɛ ne filɛ mɔriya bonya min na n kɛlen na Ala Haidara ma dalilu di ne ma ko na i sigi a kan mais bilahi ne bɛ n da ka sunɔgɔ ka wuli maa ka juru tɛ ne na ne bɛ n da ka sunɔgɔ ka wuli affaire jugu kelen bɛ yen ko ne da b'a la o ye Haidara sababu sinon min nin daminɛ k'o kunu kan ne de b'a fɔ hali ne ɲinɛna hali sisan ne y'a fɔ donc n bɛ k'a fɔ réseau kan n ko mɔgɔ kelen bɛ yen nɔ wallahi suma wallahi wa hali sisan ne b'a fɔ réseau kan ne t'a tigi tɔgɔ fɔ parce que n'a tigi tɔgɔ fɔra a balimaw bɛ se k'a fɔ ja taara Ayatollah fɛ yen mais a bɛ se ka ne ka video sɔrɔ maa kelen bɛ Espagne a ye wari di ne ma ani sisan cɛ a bɛ kalo 3 bɔ a ka numéro tununa ne na n m'a faamu a ka fura n'a ye n ka video mɛn parce que a bɛna fɔ ko y'ale ko don n'a ye n ka video mɛn alitosi de b'a la quoi kɔnɔna bana maa min da kasa bɛ bɔ kasa b'a da la i y'a faamu a ye wari di ne ma ani sisan cɛ a bɛ kalo 3 bɔ a ka numéro tununa ne la don dɔ la a balila ka n wele ka n don mobili boli la tellement que n ka appel ka ca mobili boli kɔfɛ m'a dɔn numéro min don mais a bɛ Espagne a bɛ se ka n ka video sɔrɔ ne tɛ mɔgɔ ka wari don n kale na Ala la n bɛ se ka ɲinɛ min gale n'ale kuranɛ na bilahi talahi ne tɛ n da ka miiri fiyewu wa Haidara de kama ne bɛ ten ne tɛ n da ka miiri fiyewu ko na n ka nin gosi n ko mɔri dɔw bɛ kɔntan ko an ye nin kiliyan hakɛ sɔrɔ tile kɔnɔ mais ne bɛ jɔrɔ de maa hakɛ min ye n wele k'u mako ɲɛna i y'a faamu wa n b'o kɛ Cheikh Ousmane Madani Haidara mɔgɔ b'a ye ko Mali t'a den ɲuman fɛ Mali b'a den ɲuman fɛ Maliyɛn laada y'a ta ɲɛ
malien la da ta haidara kelen da kuyi hal ni haidara bora e kam mawre na mawra binawo o presele do mew yina ne do min wa mali karamo ko no ko min do femini do yina nga sita ko ni an ala ka na ceja ko ni karamo haidara na fatura bi ni do yina nga olu fa ko lu de kanga ay valeur mina ko lu bi kete quoi mais u bi ka nyine yoro do de ko e woro ko nu makono ma kele undi wa wala wati kono ma kele undi do akana ke no kiga moria ika ala to ko ni kan ka watumu de bi ni keni de tiente billahi ni malien do nyini ngabi olu ba ko mo bo lu ni kena ce ko haidara do ita kalama na ti bi na do ko ce wara be aha na ti hali haidara de amba bunya na kana ga haidara de kono fiu kono vote ko mbe ay ita yi aga dude me joro ya haidara ka joro yi kilingile ni de quoi ina fo yenyaru karamgo la kale cugumina akle temene bona chama ba nyaru karamgo la minu ye se soro ka temene nyaru karamgo ga bona chama bala minu yoru ye mugo tubi hali ka temene nyaru karamgo ga me imana waso cugo ci waso njini nyaru karamgo o gora kiti nyaru karamgo bo ira biti ira de ni nyaru karamgo to ha ngone nyaru karamgo bonai o dona bani de wal ma mode o mana ke fe a waso jini a ne shedu sama madan haidara bonai o gora haidara ga bara ebi ka bara ke wodi kono ha wa beta di mana shedu sama madan haidara ibo fle mana kam na ido zuka ay Muhammadu So lamebi a yangumbe a jara nere Muhammadu So ne ba fo ay nere kumbe bi parce que hagila do kumene na ne chen lamami ngene orubla sona bi ne mi fega kuma doni mais che Muhammadu So mana kuma dron abi wasa ya fama ola aku ko jabili sugu do bi kango lutu ambo lutu yeta anti mo do ya ne ben tabela ne ti mo do ya mais ni ba haidara fe alhamdulillah ni ta haidara fe tani yere aw mba fe fanga saya anni ananna fulu anye andabara ni dai ngoni no wi seka ma do dala wal man ni dai mi ma bo dala aw ndai nya haidara tay na digri la doro i désabonné ka ba filel aw ni kana fle ne ga abonné fle ta de ni tene fe ko ne be ga haidara de fo i désabonné voilà ni ay ko ne mi ga war dunde haidara kama do nyete mor kalabanji chama be menu numéro kemeni mugambula haramu kalo bi numéro changer nga téléphone bina de ndona ta mborata téléphone be zera numéro kurata la etata orasi sola wa kam ayatullah bismillah kamin dona téléphone kula ne ga orasi pc soro ma fo nga connexion sera ka de parce que nye connexion numéro nyini an kam ko ka appel mi mbiddo nka live koro o kama nye nga appel numéro boni téléphone nun kono ka connexion numéro blala o ne ga enregistrer juno kam ne fura dama nga 71 46 64 09 odo nga mo bloquer kam ne bena téléphone gola mafla muso jato kelembe no ka welele gana na mi ga nyu bloquer muso beni fe ne te sunguru ndigala ne baya kala mana ka andala dobe ni no ko nya haidara tanu ko sayna o wele kan vanna ni kan banen chien flash chien saba abin wele dron abi français di abin wele dron amin neni o nyo ka numéro bloqué no de billahi taala neti mo ka numéro bloqué ki ka appeli ganane na wal mata na neti ala neti krayo ne ala ka jondi wallahi nyen ta ko ni bloqué parce que ay faleni chaya mba do ça fait nene anan dron apusara ni wala mais mi dugo ka fa ala ka dinyuma do afama ya rabbi ala ka dinyuma do afama ibo nam asa bi café mi am so ka do nga fa ko na sita ang ma shiru suma madan haidara ka malim tari ni ayo ne ta nga chai tai de agora sila nyuma na gerebu ka café ni karamo ka café mana ke kisa ke doni faraka de wala akai wo wini yorani tige sesa odo de numu ka fena nga gerebu de ko anga ala ka mamale ku ga numéro bla dabla ne ga numéro te dabla ka dabla ni mogo be atulay ga numéro la donga fena compte la nga numéro fixé le do sans fait mi bla commentaire ko ne ga numéro te atulay ga numéro te ya fa moi numéro kele de be mbulu kamen ne dona réseaux sociaux ka fobi ka do réseaux sociaux ka 2016 de ne dona réseaux sociaux ka on sanjole 100 ans voilà
ne ka créer Facebook kan ka n'a bila sisan na 108 voilà ka n ka compte créer ko nin ye n ka compte ye ka nin ye n ka